Ambe afo kawalma don anyo do fo karo kari sona fana to manadu ambe fasede wole ni kenenka ni karamo Ousmane Cherif Madan Aidara ka moto laje wati mudrama asira amabo karamo mako abisimla Bamako ya donc bi maba nando ba ambolo ma folo o join o te madule amana wole wati abanga wole jabi Abdallah Yatara nigo Abdallah Yatara consultant Abdallah vraiment merci beaucoup ayi wolanga kenenka inana fulka mo bo kanyesi Cherif la fleboma foka wole nondo ana lameli kelam bela jelen katla ka karamo fo fasi yola ana ka demba bela jelen katla ka amboro ko nyom fonafu katla ka foni kenen kunche ko nyom ala ka bela jelen. Merci beaucoup Yatara ma flana o fana je o Suleiman Jara ale fana consultant solo vraiment merci beaucoup fulka mo bo kanyesi Cherif la fleboma. Bon, mbe ala fo ka tanu ka barkada ka wale nyundo ka ERFO ki barake nyogon be fo ka Cherif Chokoroba fo mba flebra ni alaje baga be fo ka mbaro ke nyogon fo ala kani sababa be. Merci beaucoup Ijara ma samana o fana te ma dugule amana wole wati abina Ousmane Mamadou Traoré comme fo mako OMT leader d'opinion OMT vraiment merci beaucoup fulka jmol bolo ka nyesi Cherif la fleboma bogili ma fa fala jubla mina shita marazim bismillah rahman rahim me ala fo ga barkada ni o ke meselan kuntigi Mamadou ka kishina sallallahu alaihi wasallam ni o fo anga Cherifi tola bi Aidara me mali Cherifi bela jile fo kulolu mando ame malon were fo amanga turutu fo ala yanski era la mi dugo ke ala ka wuli era ala ka ma barka mo bonda jamana jop mo ala ka bonda e bi kulu kuma dun ala ka tolu ka name ame an bi faso ko de kan amna kuma faso de kan akilon se ka fo nyongo menga ni ay kele me na kele ame Cherifi la era fo aka diba mo boyno mo lo mu re diba mu na ka bo filila ka bo dibila ka bla yele na obi fula ka encourage la ala ka nyuma wuli. Merci beaucoup Itraoré. Maintenant, au frate Madoulé, amana wolo wati, il est toujours disponible. Ismaël Fane, mouvement Jamana Kanou. Fane, vraiment, merci beaucoup. Faut le cas du Malbolo Kanyesi Cherif la fleboma. Beaucoup le qui est faux Kosovo, qui a technicien un jour faut qu'on a présent à Fono et la Mohamed Sako, mouvement Jamana Kanou Tola, ka do alibi ala ka d'offrani manoka, el ferait dimsoka banina ka do ka re Kosovo, ala ka ni manadama, ala ka ranya kanta do makono, andam na do kuma ala ka kesa babai, ala ka jamana ala ka suma. Ami. Abdallah, chez nous, amena folo ina. Il faut cohésion sociale et réconciliation au Mali. Dans Fred Molobé, cohésion sociale et réconciliation. Bon, généralement, il y a mais réconciliation. Ça veut dire qu'il va se faire un bien, bien bien. Parce que niveau chamana. Bon, il y a cohésion, il y a et jamana don ko ñugo mine ko du dakelen fana fe ka bo dakelen fe am siko le cohésion sociale. Donc je crois que yo clé de réconciliation va so bembala bi le faut jamana don ko réconcilier bon cohésion ya yi peut-être au ben fana nana do jamana do mi siko du dakelen fe ka bo dakelen fe o ko que no siko ka créer fin chama donc peut-être au début siko ka explication. Bon, mais Nico qui veut Mali contexte tabi forcément éviter réconciliation de la foule. Éviter réconciliation là, ni ma réconciliation que quelqu'un m'ouvre de d'accord fait qu'abo d'accord fait. Et forcément aussi pour arriver à la réconciliation, il faut aussi passer par la cohésion sociale aussi. Et enfin, bon, une crise multidimensionnelle depuis 2012. Et il y a une initiative nationale au Bamane de faire un flacon. Et nous, le vivre ensemble et la cohésion sociale. Donc, vivre ensemble, la cohésion sociale, la crise multidimensionnelle, Dankaro la Kosovo. Au lieu que nous, Mali est afflé, depuis fin d'année, qu'il y a ANRO, le dialogue intermalien, la recherche pour la paix, à Baby Ben. C'est vrai, les lieux de développement,
à travers le dialogue intermalien, à travers les assignations de réformation, et aussi même la charte pour la paix et fin de développement sur la mer, à d'abord bien de Kama. Donc, à bien fanatique à Tafana, et il y a mieux qu'à concilier, faut encore dialoguer de la famille. Et c'est pour cela même que dans le dialogue intermalien, dans sa thématique paix et sécurité, donc, dialogue n'est pas qu'on oui, en Europe, bien ami, quand le dialogue intermalien, conclusion de l'eau. Donc, normalement, la thématique paix pour la sécurité là, le dialogue follow dialogue avec les mouvements armés. Ou le dialogue follow, le dialogue flanant, engager un dialogue doctrinal, je dis bien un dialogue doctrinal avec les djihadistes. Donc, le dialogue intermalien et recommandations pour la paix et la sécurité. Maintenant, effectivement, charte pour la paix, donc d'abord au Fanakama, et c'est au Fanakama dialogue intermalien qui a recommandation des chartes pour la paix. Donc, nous au Fanata qu'on a fait, am se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na, am se ka kɛlɛ ninnu ban ɲɔgɔn cɛ cogo min na, o tamasiraw fana bɛ o kɔnɔna na, o charte pour la paix. Donc, am se ka fɔ pratiquement à levier bɛɛ bɛ yen, mais force est de reconnaître aujourd'hui que n b'a fɔ mɔgɔw ye kuma caman, aujourd'hui on a un pays, mais on n'a pas une nation, parce que tout simplement on divisé le sur beaucoup de problèmes. Fo ɲɔgɔn ko bɛ problème caman na, jamana yɛrɛ tacogo ka vision na, fo ɲɔgɔn ko caman bɛ yen. Donc, il va falloir que même ce qui est rare depuis la naissance du Mali en 1960, pour la première fois, la loi fondamentale n'a pas conscience. A comme divisé avec la conscience de 2023. Sinon, Morvota la 60 là, Moussa Travota la 74 là, Katlaka la 92 là, et Moko Manu Fonoko Achila, particulièrement dans la plus grande discrétion. Mais comment elle est charamina Kosebe, ça c'est la loi fondamentale de 2023. Nous la Mali on fera nous concours la Kochama. Donc il va falloir que Mali on casse nous construire, on nous famille. Mais pour que la situation n'a pas boire qu'on en a, n'a pas bien cadeau d'accueil fait cadeau d'accueil fait à quelqu'un donné. Parce que problème kacha et ni d'ado fladrona, il faut qu'on a préjugé d'abord. Préjugé et par exemple c'est qu'il faut tout pays n'est pas un djihadiste. Mais on a flairé le coup djihadiste au bifli là, donc au bégauche une béquille. Et tout un machin aussi n'est pas un élément du fla aussi. Donc on a préjugé d'abord. Donc il y a Afamba ça c'est un peu la justice. Il faut et puis dorsal la cohésion sociale c'est quand il a une bonne justice sociale. Mais ni les citoyens lambda quand il a l'impression que la justice est et qui souvent doivent faire ou le tolérer, doivent faire ou le tolérer. Donc ça c'est pas une bonne administration de la justice. Donc souvent ça amène une diviser les conseils. Et justement les plus pauvres vont se sentir que au lieu de les élèves de justice fait quoi c'est vrai. Donc faut justice qui joue à jouer de là et qu'on ait une bonne justice sociale. C'est l'épine d'or, c'est même en temps normal les pays tiennent par une bonne justice, surtout en période de crise aussi. Justice est un bon exemple dira pour que vraiment on est vraiment en sécurité. D'accord, merci beaucoup Yatra. Suleiman, on a le clé parce que Benika Kinano et le Sikamoulou Foigné. Bon, nous venons faire Yatra Taka. Au lieu de Kafo depuis Mali indépendance bara caman kɛra pour que jamanadenw ka se ka fara ɲɔgɔn kan u ka ɲɔgɔn minɛ n'i y'a jateminɛ mouvement pionnier o y'a dɔ ye les biennales artistiques o y'a dɔ ye parce que jamana n'i ko nation i ko jɛkulu dɔw de jɛra ka sigi yɔrɔ kelen ɲɔgɔn kan bon pour que olu ka kɛ kuntilenna kelen olu ka ɲɔgɔn minɛ il faut que u k'a dɔn k'a fɔ jamana in olu sagona jamana don. Bon, pour que Jamana kake Jamana Jakulu Sagoye, il faut que d'abord ou Sénado Jamana Maradla. Faire une là. Il faut que ou reka tabia au Kajati. Il faut pas que Jakulu doka Jati Meka faut aller kerfeden Jamana Kono. Il faut que dans la Kenya Jamana Kono, égalité, équité. Au kake jamana kono donc au fondement de bara chaman kera mais ni ya ye halibi mogodo koko alibi olu dena krefe alibi olu sakoma soro jamana kola ko koro ko bara kera mandafa ni no kuma l'assemblée décentralisation fo décentralisation damnena chaman kera la mais en débat donc sisan ka fo Mali ka bon cogo mina jama ka dogo ni jamana ma décentraliser
a bɛ gɛlɛya maliyɛnw ka se ka ɲɔgɔn minɛ parce que hali n'i y'a jateminɛ sisan mɔgɔ caman bɔra k'a fɔ ko jamana ɲinana olu kɔ ko caman na bon n ti don a détails la parce que c'est un peu compliqué mais ni jamana kɔnɔ ni jamanaden dɔw ko anw ma jate ou bien anw tabiya o ma jate ou bien anw bɛ kan min fɔ o ma jate ou bien anw sen ma don jamana marali la ou bien ni kiri bɛ tigɛ a ti tigɛ a ɲɛ kan ka taa anw kanu na donc n'o bɛ jamana kɔnɔ a ka gɛlɛn jamana kɔnɔ jamanadenw ka bɛn donc sisan réconciliation o ti sɔrɔ ni o joliw ma furakɛ bon o joliw bɛ furakɛ mun a bɛ furakɛ ni kiri de ye donc déjà je crois que kiri dɔw tigɛra mais hali bi baara in ma dafa mais n'i ye ne yɛrɛ ɲininka Mali ye indépendance ta yɔrɔ min na Mali ye indépendance ta ka joli dɔ to a sen na o ye mun ye o ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ in a kɛra ka segin k'a kɛ ka segin a kan ka segin a kan hali bi a ma ban donc n'i ye ne ɲininka ne bɛ fɔ ko bon hali bi peut-être an ma se a fura ma an ma se joli in fura ma donc ni ko maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan bi tant que kɔrɔnfɛ kɛlɛ in ɲɛma sɔrɔ o la maliyɛnw farali ɲɔgɔn kan a bɛ gɛlɛya parce que hali n'i y'a jateminɛ n delila k'o fɔ kɛlɛ ni kɛlɛ mɛnna sen na a bɛ compliqué fɔlɔ kɛlɛ in kun fɔlɔ o kɛra Modibo tan na Ala y'a kɛ Mali ye sebaaya sɔrɔ kɛlɛ nana wuli o kɔfɛ accords ni fɛnw signena mais n'i y'a ye hali bi o kɛlɛ kelen bɛ wuli ça veut dire que minnu bɛ kɛlɛ in kɔfɛ u m'u sago sɔrɔ donc an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ walasa kɛlɛ in bɛ se ka dalasa ni kɛlɛ in dalasara kɛlɛ in de ye Mali bɛnbaliya kun fɔlɔ ye bi an bɛ don min na i ko bi donc ni kɛlɛ in dalasara maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan o baara bɛ na i y'a faamu n'o baara fana kɛra bon jamana tɛ se ka développer a tɛ se ka croissance sɔrɔ a tɛ se ka taa ɲɛ cogo si la k'a sɔrɔ jamanadenw n'u bolo di ɲɔgɔn ma o ma bɛn. D'accord. Voilà. Ok, merci beaucoup. Merci. Ousmane an bɛna e fan fɛ e fana ka hakilina ye jumɛn ye. bon ko ala ka n sa yɔrɔ bɛn bi i y'a fɔ i ka kuma daminɛ ko réconciliation ani cohésion sociale fo mɔgɔw k'a faamuya bi Mali mɔgɔ bɛ diinɛ na cohésion sociale an mɔgɔw de la bi réconciliation ye min ye an bɛ kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ bannen an mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na ka yafa ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais bi an mɔgɔ t'o la priorité la parce que kɛlɛ ma ban yɛrɛ an t'a ban kuma yɛrɛ dɔn an jɔn bɛ ɲɔgɔn na bi n'olu bɛ fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw t'u ye a classe tɛ maliyɛn ye mɔgɔw ka bɛɛ de 1960 à nos jours fɔlɔ kɛlɛ min binna an kan a binna an kan yɛrɛ dɔɔni o ye jamana an ka jamana an ka parti anw ma lamɛn an mago bɛ mun na faso faso tɛ k'a k'anw ye an ka jamana ka ta an ka fanfɛla ka tabiya talen tɛ ba la anw siya yɛrɛ jatelen tɛ o tun ye ku ni kɛlɛ ye mais bi an kana ɲinɛ an ka tiɲɛ fɔ an kana maloya an kana siran fɛnɛ o kɛlɛ seman falenna kɛlɛ yɛlɛmana diinɛko la bi fanga bɛ minnu na bi n'u bɛ an ka jamana déstabiliser n'u bɛ k'an kɛlɛ n'u bɛ k'an dɛsɛ olu nana ni diinɛko kuma de olu ye minnu ta ye dugukolo ko ye minnu ta ye siya ko ye minnu ta ye tabiya ko ye olu y'olu dan kɛrɛfɛ minnu yɛrɛ bɛ ka diinɛko kɛlɛ kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ kɛmɛ a 80 de tɛ mun tɛ maliyɛn kɛmɛ kɔni 80 de tɛ maliyɛn a tɔ 20 o de ye maliyɛn maintenant wɔɔrɔ de bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka n'an kɛlɛ bi an mago bɛ diinɛ na cohésion sociale ni bin kɛra faso kan fasoden wɛrɛ fɛ jamanadenw de b'u tɛgɛ ɲɔgɔn ma fɔlɔ i ni minnu bɔra kɛnɛ ma k'a kɔngɔlu kɛlɛ n'an ye se sɔrɔ olu kan an yɛrɛ ka problème an bɛ sɔrɔ ka n'an sigi o kan n'o ye réconciliation ye mais kɛnɛma duuru bɛ k'an kɛlɛ tuma min na an ma se olu la n'an k'an bɛ réconciliation kɛ o ye tɔ ka jɛ de ye bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ jamana mɔgɔw bɛ a denw na u ka don da kelen u ka bɔ da kelen mɔgɔ kelen y'a fɛ a bɛ se i tɛ se nkalon don an kana ɲɔgɔn nɛgɛ i tɛ se fo jamanadenw ka sɔn kɛlɛ min binnen man kan est-ce que diinɛko kɛlɛ don wa bi mɔgɔ bɛ se ka diinɛko kuma fɔ maliyɛnw ye wa diinɛ b'anw fɛ yen cogo min est-ce que a bɛ diɲɛ na bi wa ne bolo an k'o ɲɛfɔ surtout minnu ye diinɛmaw ye an ka bonya b'u kan olu de kan ka wuli ka nin kuma in fɔ an ye kutubaw la k'a fɔ an ye misiriw la k'a fɔ an ye sigidaw la k'a fɔ an ye ekɔliso la pour que an k'a dɔn k'a fɔ nka n'a bɛ kɛnɛma dugu minnu na n'u bɛ ka na kɛ diinɛko kɛlɛ ye maliyɛnw ka da la fɔlɔ diinɛko kɛlɛ tɛ intention wɛrɛ b'u la mun t'o ye munna ni diinɛko kɛlɛ don minnu bɛ ka na anw kɛlɛ yan olu ka jamana tabiya n'an ka tabiya ye kelen munna o tɛ diinɛko kɛlɛ k'u ka jamana kan munna olu ka jamana to yen f'anw fɛ yen n'an y'o faamuya tuma min na ka ɲɔgɔn minɛ ka cohésion sociale kɛ maliyɛn minnu bɛ kɛnɛ ma minnu bɛ kɔnɔna la ka dɔw la ka sɔn o ma
an bɛ sɔrɔ ka na réconciliation na bon minnu da dugukolo ko o kɛlɛ bɛ sen na depuis 1900 depuis an bɛ indépendance ta maintenant olu tɛ hakilina wɛrɛ de sinon jamana ye u sigira ka kuma fɛn caman kan n'a dama tulu la depuis 1960 fo bi a dama to jamana la leader d'opinion de b'olu fɛnɛ la maaw de b'u ɲɛ chaque fois n'u bɛnna négociation na ni jamana sɔnna u ta ma minnu kan ka segin ka taa kɛ est ce que a kɛra ɲɛma wa ka fɔli kelen to a kɔ ayi fili don jamana yɛrɛ wari min don olu la est ce que a y'a don région wɛrɛ la wa a y'a don siya wɛrɛ la wa non fo an k'a faamuya k'a fɔ fo bɛɛ fɛnɛ k'i ɲɛsin yɛrɛ ma e ka sɔrɔ e ka n'i ka dugu di a la e k'i ni siya di a la f'i k'a dɔn de k'a fɔ jamana kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ an bɛ fara jamana kan nin k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'i y'a bɛnna jamana ma k'aw bɔ a bɛɛ ma k'aw bɔ a baara ma a bɛ jamana curo finalement an bɛ ka jamana min ɲini an t'o sɔrɔ bi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an mago bɛ cohésion sociale la minnu bɛ kɛnɛma o nin ye fasoden o nin tɛ fasoden o bɛɛ ye fasoden e ma mɔgɔ don fasodenya la a m'i don ale tɛ se k'a bɔ a la an ka hakilinaw de tɛ kelen ye bi o t'a yira k'a fɔ a bɔra fasodenya la ale ka miirina ne ka miirina tɛ kelen ye o t'a bɔ a la o tɛ ne bɔ a la donc an bɛ fɛɛrɛ jumɛn ɲini o bɛ autorité de ma sisan ka se ka jamanadenw don da kelen k'o bɔ da kelen n'o kɛra a ka ca an saba a bɛ bɛn. ok merci beaucoup Ismaila Fani voilà donc ɲininkali kelen e fana ka hakilina ye jumɛn nin kan. bon jamana ye hali n'a ma fɔ mɔgɔ ye jamana ye mɔgɔ bɛ bɛn na parce que bɛn tɛ se k'a sɔrɔ n'a m'a daminɛ sokɔnɔna la fɔlɔ yanni an ka se kɛnɛmana yɛrɛ ma maintenant sokɔnɔna bɛn mun nana ni o tiɲɛni fɛnɛ ye donc i b'a ye k'a fɔ sariya sɔsɔ caman de nana n'o fɛnɛ ye parce que kuma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye mun ye ni bin kɛr'i kan i ma kasi yɔrɔ o y'i ka sariya so de ye donc il faut que confiance de ka na maliyɛnw n'u ka sariya so ni ɲɔgɔn cɛ parce que sariya so de bɛ se ka ko tile halisa au moins mɔgɔ ka se ka sira jamana yɛrɛ sariya kana ka boli cogo min na ka sira o ye halisa au moins dɔ kana a yɛrɛ ye k'a fɔ ko bin kɛra ale kan k'a yɛrɛ ɲugutɔ mɔgɔ la donc a belebele o ye sariya de ye fɔlɔ mɔgɔ ka se ka confiance yɛrɛ sɔrɔ ka da sariya yɛrɛ la sariya bulon yɛrɛ la fɔlɔ o y'a fɔlɔ ye maintenant a filanan o ye toujours sokɔnɔna la an yɛrɛ dama minnu bɛ yan buguli n'i ye kow ta k'a lajɛ bin kɛra mɔgɔ caman kan i b'a ye k'a fɔ u ye wulikajɔ caman kɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ ko olu ni pouvoir ma sɔn i b'a ye olu m'u yɛrɛ ye justice kɔnɔna la mais maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu ni pouvoir ka surun i b'a ye k'a fɔ olu bolo jaw yelen don an bɛ don min na ko bi tɔɔrɔ t'u kan bon olu maa kelenw olu bɛ ka tila ka maliyɛn dɔw kɛ fasoden jugu ye ka maliyɛn dɔw kɛ fasoden ɲumanw ye jusqu'à ce que an ka wasabulon kɔnɔna la CNT yɛrɛ kɔnɔna la conseiller dɔ yɛrɛ sɔrɔla k'a fɔ ko fo ka nationalité minɛ mɔgɔ dɔw la donc n'an sera fo o yɔrɔ ma mɔgɔ kana ka jɔrɔ jamana ye bɛnko la cogo min na an bɛ se k'an bolo ta ka di ɲɔgɔn ma bon n'i y'o ta k'o lajɛ ni an ka marabagaw fɛnɛ lajɛ olu fɛnɛ ka kuma dɔw la discours la i b'a ye k'a fɔ kuma dɔw la tulu de bɛ kɛ tasuma kan donc an b'a yɛrɛ ɲininka an bɛ ka taa min walima conseil jumɛnw de b'o kɛrɛfɛ ka se ka na hakilina don la donc ne bolo mali in bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ an bɛ don min na ko bi a ka bon ni nin kɛlɛ bɛɛ ye comme tɛ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ kɛnɛma jugu de bɔlen don kɛnɛma bi donc ka na bin an kan bon o bɛ cogo min na u nana ni phase wɛrɛ ye phase min n'o nana ni diinɛ sira ye n'o donn'i ka jamana kɔnɔ a tɛ ɲa i n'i ka jamanadenw bɛɛ de ka se ka kuma k'aw bolo di ɲɔgɔn ma aw ka se ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma parce que dɔw bolo olu ka sigiyɔrɔ o minɛn de bɛ olu la o yɛrɛ slogan b'olu da déjà ka ban n'o ye minnu bɛ kɔrɔn fan fɛ dɔw bolo olu bɛnbaw ye tu minnu tigɛ donc o bɛ fɛ ka lagosi donc olu ye minorité ye bon ni kɛlɛ bɛ o phase kɔnɔ o b'o kelen a kana ka taa fɔ a sun kɔrɔ de n y'o fɔ ni plateau kelen in na ka tɛmɛ an bɛ don min na ko bi n bɛ segin ka na Jara ka kuma na nɔrɔ fɛn filɛ nin an balima minnu wulilen don bi n'olu donna n'a mɔgɔ façon bɛɛ an ka territoire kɔnɔna la tant que n'an ka ɲini an n'olu ka se ka ɲɔgɔn faamu an bɛ bɛn min ɲini an ka dugukolo sanfɛ an bɛ développement min ɲini an t'a sɔrɔ parce que jamana si tɛ se k'i to kɛlɛ la ka développer c'est impossible surtout jamana min kɔnɔ usine ka dɔgɔ jamana kɔnɔ industrie ka dɔgɔ jamana kɔnɔ fo an ka aide tila bɛɛ bɛ bɔ kɔfɛ de donc o jamana façon n'o donna kɛlɛ kɔnɔ n'i ma essayer k'o kɛlɛ bila joona ka na ni sigi ka fɔ a ye
i b'a ye k'a fɔ e ka wuli e ka développement e t'o sira yɛrɛ kuma bɛ k'a fɔ k'i b'o sɔrɔ donc ka kuma lasurunya an ka base an bɛ don min na ko bi o y'a ye an balima minnu kɛlen don ka wuli ka marifa ta n'u u sababu yɛrɛ nana ni a façon bɛɛ y'an da la hali bi an kana sɛgɛn k'an bolo sama u nɔfɛ an n'u ka se ka sigi ka kuma o ni an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen olu fana bɛ se ka dɛmɛ na s'an ma cogo min na halisa bɛn bɛ se ka na aw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ fugariya ye dɛ o bɛɛ bɛ kɛlɛ kɔnɔ o bɛɛ bɛ réconciliation kɔnɔna na donc an maliyɛn yɛrɛ damaw vraiment an ka se an ka ɲɔgɔn faamu an kana mɔgɔ kɛ fasoden jugu ye an kana mɔgɔ kɛ fasoden ɲuman ye minnu bɛ kɔfɛ hakilina kɛlɛ ko de don wagati dɔ la olu tun bɛ régime dɔ kɔ anw y'o régime kɛlɛ bi ni anw bɛ k'an yɛrɛ ye régime dɔw bolo o ka taasira kɔnɔna la minnu fana tɛ k'u yɛrɛ ye o kɔnɔ an kana olu kɛ fasoden jugu ye donc an ka bɔ o kɔnɔ an ka réalité lajɛ en face o tɛ dɔwɛrɛ ye kɛnɛma jugu min donnen don an kan ka na ni diyagoya diinɛ ye anw dala ko fɔ an ka tɛmɛ n'o de ye donc an ka essayer an bɛɛ ka jɛ k'o de kɛlɛ. d'accord Abdallah n'i ye kuma nin bɛɛ ta bɛɛ crise a bɛ crise ko fɔ yala maintenant unité nationale an bɛ se ka a sauver cogo di. Unité nationale tɛ se ka taa fo des mesures fortes. Mɔgɔw b'a ko n'i b'a fɛ ka mesure forte ta i b'a daminɛ i yɛrɛ la. Et c'est pour cela qu'il faut que l'exemple doit être donné par le haut. Si l'exemple est donné par le haut, en bas on suit. Donc, jamana in bɛ yɔrɔ min na bi fracture, n bɛ se k'a fɔ fracture sociale de bɛ yen nɔ bi aujourd'hui. En ce sens que Maliens ko donn'u ɲɔgɔn ma kojugu. Joli tɛ se ka furakɛ nin kan. Fo bɛɛ ka jɔ i ka tɔɔrɔ la. Bɛɛ k'i ka mea culpa kɛ quoi. Et c'est ça aussi la beauté. Mais ni mɔgɔ si ma jɔ i t'a la jɔn la ni jɔ b'a bɛɛ la jɔn la ni ta ye tiɲɛ ye réconciliation tɛ se ka kɛ unité nationale tɛ se ka na unité nationale yɛrɛ b'an ka constitution kɔnɔna na an ka constitution kɔnɔ a b'an ka constitution kɔnɔ a b'an ka divise kɔnɔna na un peuple un but une foi o unité nationale de et puis constitution fana na il est dit que ça rejette toute forme de partition du pays o constitution fana kɔnɔna na donc constitution fana divise kan unité nationale b'a kɔnɔna na. Mais à la waleli o de gɛlɛyalen don i y'a faamuya f'an ka bɔ kɛlɛ dɔw kɔnɔna na les gens pensent que ni ne ye n ta fɔ n'a ni autorités ka vision tɛ kelen ye ne ye jamanaden jugu ye bɛɛ n'i hakili don jamanajɔ la cela ne veut pas dire qu'il était autorités fɛ o. Et d'ailleurs, moi j'ai toujours dit, l'auditeur munumbe autour sankoroto kumabe a asim tanay a kagne tanay do fera volume kado bon je dis que il ne rend pas service à nos autorités. Il ne rend pas service à nos autorités. Il ne rend pas service tout dit. Non, oui, parce que Nico Karsa Fembeka a kagne kumabe erbar a fait d'autres munu jengene do doni il va faire dans le plus grand respect. Et c'est ce que j'ai dit. Ni bi tiɲɛ fɔ autorité kan ka tiɲɛ fɔ dans le plus grand respect dans le respect dû à sa fonction autorité i bɛ tiɲɛ fɔ dɔgɔli sira kan mais mɔgɔw yɛrɛ mana ye k'a fɔ déjà ko nin décision in taara e ko non nin man ka kɛ n kan ka taa nin de sira fɛ non e caricature déjà e jamanaden jugu e tɛ Mali fɛ mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si bɔ maliyɛnya la bon mɔgɔ si tɛ se ka kɛ Mali fɛ ka tɛmɛ si kan jamana wɛrɛ t'an bolo nin kelen kɔ. Fango du dom mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si bɔ maliyɛnya la wa mɔgɔ si tɛ se ka fɛ Mali fɛ ka tɛmɛ si kan donc fango de jateminɛ an ka bɔ ko de i b'i ka nasɔngɔ ɲini na i b'i ka avantage ɲini na mais kana tɔw kɛ mɔgɔ nasuguya dɔ ye i y'a faamuya bɔ o kɔnɔna na donc unité nationale bɛna cogo di n y'a fɔ cogo min na a si tɛ taa justice nin kɔ d'abord a bɛ passer o de fɛ ni jamanadenw taara justice la don o don mɔgɔ b'o da ka sunɔgɔ. donc kɔrɔ de ke e ka hakilina la kɔrɔ ke o de ye problème ye. O de ye problème ye même en temps normal ou en temps de crise la colonne vertébrale d'une république c'est la justice. Une justice faillira dɔrɔn république bɛ tiɲɛ. Et aujourd'hui même la transition là elle ne tient que par la justice. Mais on doit faire en sorte que justice kana ébranler cogo si. Le progrès du pôle national économique et du pôle de la lutte contre la cybercriminalité l'autre jour a fɔ qu'on rende la justice était un pouvoir divin. Au kɔrɔ ye c'est a bɛ n'a fɔ kiri n b'a fɔ ala ko don quoi. Donc mais olu se ka fili o ta kɔnɔna na
Il a dit, Adama Koulibaly l'a clairement dit, les rangs de la justice est un pouvoir divin. À quoi de justice quand à côté. Il faut fier qu'ils reconnaissent beaucoup de critiques à l'endroit de la justice Obama. Mais malgré tout ça, peut-être que justice, les gens ne comprennent pas comment on rend aussi la justice. Et c'est pour ça même qu'il a dit que les gens ne savent même pas la différence entre un magistrat, un juge et un procureur. Comment on voit la différence? Donc, il faut que la justice, que la population fasse que l'explication de la sensibilisation de la critique de tout le monde, parce que comment faire un bête à charia? Quand même tu prends une décision de justice, il y a l'environnement aussi qui compte. Il y a l'environnement qui compte. Quand les décisions de Tamgo, le juge, dans son intime conviction, a fait entièrement déterminé la décision d'autre. Mais elle est femme à quête. Donc, il faut que la justice accepte le courage de venir faire des activités de sensibilisation et faire des activités d'explication vers la population. C'est la femme. La justice est rendue tout dit. Et également, du paramètre, en dehors même des articles, mais paramètre du même début de décision, ni moi ou décision de femme. Mais nous, moi, article codé, moi, décision de moi, mais nous, moi, femme, en plus des articles, considération qui implique, qui oblige le juge à décision d'autre, souvent qui ne va pas à donc, devoir d'explication d'obéir, justice ta femme fait la fait, et surtout envers la population. Au Canada, justice article code c'est vrai, mais considération du maire de droit, paramètre du maire de droit, souvent qui influe les décisions de la justice, ni moi femme, c'est comme moi tout cela. D'accord. Bien femme. Donc, ma foi internationale, à colonne vertébrale, c'est la justice. Donc, mais aussi, à là-bas, ça c'est une bonne distribution des fruits de la croissance. C'est que ni Jamana be soroke, à kadon ka fo Jamana dem pays ni rosowala. Mais na faut que Jamana be soroke, à donner le mot damadoma, à donner le fin damadoma, au manque que Jamana soroy be de ka soroy, c'est pour les 23 millions de Maliens. Mais quand on estime, mais aujourd'hui, nous avons une explication de aujourd'hui, on a un budget de 3 000 milliards. Mais il y a des la masse salariale, à peu près 2 000 et quelques milliards. Mais c'est pour combien? C'est pour 200 000 fonctionnaires. Ça. Donc, nous avons expliqué que les gens pensent que les fruits de la croissance avaient dit et de bas profiter. Le groupe de bas profiter. Nous, il faut que nous à telle famille. Donc, il faut que l'explication dit qu'il faut les fruits de la croissance, que ça soit réparti équitablement et que Ben Yorobala. D'accord, Ben Yorobala, donc, avait dit demande-moi, menacé Ghana, il y a des détails qu'on a, donc, on m'a fait vaillable. Bon, Suleiman, on y a le comment il faut tout, il y a crise Goni, Amsega, unité nationale soviétique. Il va aller, c'est ça, nous, réconciliation nationale. Il va sur le Malien de Boala. Mon Malien de Boala. Mais mon Marfata Jamana Kama, Malien de nous n'allons pas se sentir nous be jatiga wale ke Malien do la yini do de bubulo ou yoka la yini keni marama fin o ma daga o ti daga mais o yoka la yini kenoyi sinon Malien do donc ni ko c'est sa réconciliation ni voilà o réconciliation to ka jedo donc nous devons faire Malien là ça veut dire que dans la réconciliation il faut que nous ayons le courage kata un Malien fila nous marama fin to ka jamana kama ka tu no fe mi deli ka fa no saka gena ni saka kulu ni saka keme babulu ni kelin tununa abibi kono don fara nyonga kata kelin no ino fe donc ni jamana do égaré là il faut que jamana nyemo kanu yere fsaya o jamana dum ni ma kananu jamana kono mais ni ko réconciliation ko réconciliation d'accord mais aw ni jamana façon de nyimo aw de réconciliation ko do aw ka fara fanga kan pour que an ka taw kɛlɛ bon an bɛna fara fanga kan an bɛ jamanaden wɛrɛw kɛlɛ est ce que baara ɲɛna ne fɛ baara ma ɲa Mali problème bɛɛ daminɛna depuis rébellion de pas daminɛ solution ma se ka ou bien solution dɔw kɛra la mais o ma k'a solution ye bi solution wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la a jateminɛna k'a fɔ jamana kɔnɔ ni bɛnbaliya bɛ yen décentralisation est la solution. Décentralisation daminɛna Mali la depuis 91. Mun de y'a bloqué, mun de y'a kɛ a ma se ka taa ɲɛ, mɔgɔ si t'a dɔn. Mais décentralisation kɔrɔ ye mun ye ko mara ka segin so. Mara ka segin so n'i y'a jateminɛ hali an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u b'a fɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw bɛ maliyɛn denmisɛnnin minnu sɔrɔ ka fara u kan i b'a sɔrɔ mɔgɔw don u bɛ Mali fan min fɛ
Mali ka baara ba ma kɛ ye donc a kɛra komi olu kɛra kɛrɛfɛdɛn ye o kɛrɛfɛdenw de farala sisan jatigɛ waletigila kan olu de bɛ ka jamana kɛlɛ. mais Jara mais décentralisation est-ce que a ma kɛ wa. décentralisation daminɛna a ma laban. a ma laban cogo di. a ma laban hali nin yɔrɔ in na décentralisation bloquelen bɛ ko fila la. o jumɛn ye. collectivités ka formation ani wari hakɛ jumɛn kan ka di collectivités ma n'u bɛ se k'u yɛrɛ ta n'a ye n'u bɛ se k'u ka région développer n'a ye o ma kɛ baara bloquelen bɛ yen bon n'o dun ma kɛ jamana o jamana ni siya dɔ bɛ yen n'a ko ko ne tabiya ni mɔgɔ tɔw si tabiya tɛ kelen ye donc mais ne b'a fɛ ne ka ko ka taa bala jamana fɛ a caman bɛ laban o de la décentralisation ou bien fédéralisme mais an ka jamana kɔnɔ jamanaden caman ni t'a fɔ jamana hali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ u y'a bisigi k'a fɔ décentralisation de fédéralisme o ye jamana farali o ye jamana cilen alors que c'est pas le cas an yɛrɛ dɛmɛbagaba n'o ye jamana ye c'est une fédération. L'Allemagne c'est une fédération, les États-Unis c'est une fédération, Canada c'est une fédération. Jamana ka bon. Il te ko jamana mara ki to yoro ke na ina fo ki to Bamako ya ki bi Mali yoro be mara. C'est pas possible. Mali ka bon ma, jama ka dogo ma. Donc il faut que on a courage de soro ka ta vers la décentralisation poussée ou même la régionalisation. Parce que c'est ça, Alnia et crise mbesena c'est ça. Ibe mun jatimine. Iba soro Bamako de ka ko ka gɛlɛn ɲɛmɔgɔw ma ka tɛmɛ Mali tɔ kan i b'o de ye parce que ni a gɛlɛyara cogo cogo fo Bamako ta de ka ɲɛnabɔ i b'a sɔrɔ courant bɛ mɛn Bamako yan de i b'a sɔrɔ carburant bɛ sɔrɔ Bamako yan de mais i b'a sɔrɔ Mali fan dɔw bɛ yen olu bɛ se ka mɛn u tɛ carburant y'u ɲɛna bon mun bɛ na n'o ye la centralisation parce que pouvoir bɛɛ bɛ Bamako de bolo. Pouvoir de Bamako to an yɛrɛ t'a fɔ bamanankan na ko Mali ye Bamako de ye wa bon tant que o bɛ senna jamana kɔnɔ a ka gɛlɛn parce que jamana fantɔ b'a ye k'a fɔ jamana ni mɔgɔ min sigilen bɛ Bamako e ka ko ka nɔgɔ Mali ko la ka tɛmɛ e mɔgɔ min bɛ kungo kɔnɔ et même le niveau de développement Bamako ni Segu ni Sikaso ni fɛnw cɛ n'i y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ vraiment Bamako développé don ka tɛmɛ Mali tɔ kan donc il faut que o de fana fɛɛrɛ ka ɲini o la donc région autonomie ka d'u ma u ka se k'u yɛrɛ mara kɔrɔnfɛ kɛlɛ mun don an b'a fɛ k'an yɛrɛ mara d'abord ko an b'a fɛ k'an yɛrɛ ta an b'a fɛ ka bɔ Mali la kuma nana yɛlɛma k'a fɔ an b'a fɛ k'an yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ko don a ye na an ni jamana ɲɛmɔgɔw aw ka sigi aw ka yɛrɛ ta aw y'a fɔ ka dan yɔrɔ jumɛn parce que a tɛna se ka bɔ Mali kɔnɔ a tɛ fara ka bɔ Mali la mais a ye yɛrɛ ta in jate minɛ ka bila yɔrɔ jumɛn o de y'a to u b'a fɔ ko projet caman kɛra ka taa kɔrɔn fɛ ka taa u yɛrɛ bɛ projets tiɲɛ u yɛrɛ bɛ minɛnw jeni u b'a kɛ tan ne ko non mɔgɔ min ko k'a b'a yɛrɛ ta mais c'est une bonne chose a ye a occasion d'a ma ka se k'a yɛrɛ ta k'a yira k'a fɔ ne bɛ se ka n ka yɔrɔ mara n'ale sera k'o kɛ o bɛna yɔrɔ wɛrɛ bɛ se ka a bɛ se ka lajɛ yɔrɔ wɛrɛ donc an kana tigɛ jamanadenw na quoi. D'accord. Voilà. Ok, on va revenir parce que kuma bɛ da nin i y'a fɔ ma bɛɛ n'i ka fɛn quoi. Ousmane donc o ɲininkali kelen e fana bɛ se ka bɔ parce que an ye kuma caman fɔ yan donc maintenant comment sauver l'unité nationale. L'unité nationale bi f'an k'a faamuya fɔlɔ o ye malidenw de cɛla ye mɔgɔ min tɛ maliden o t'a la bɛn bɛ k'an ɲini an tɛ ninnu de anw de ye malidenw ye maa min bɛ kɔ kan hakilina wɛrɛ de b'a la ale tɛna a yɛrɛ sɔrɔ hakilina na o an b'a fɔ akɔrɔ caman taara kunun fo bi o ɲɔgɔn ta man ɲɛ parce que Mali ka akɔrɔ tɛ o an taara jamana wɛrɛ ka hakilina de ta an taara sigi jamana wɛrɛ de fɛ yen o de y'a ka fɛɛrɛ d'anw ma o n'an ka tabiya tɛ kelen o n'an ka kodɔn tɛ kelen o n'an ka faamuyali tɛ kelen o bɛ ɲɛ wa bɔgɔ tɛ ɲɛ. mais o tɛ mais dɔ b'a fɔ sisan o tiɲɛ don mais ko an taara ta yɔrɔ mais est ce que an yɛrɛ de m'an ta ka taa n'a ye. non an b'a ta n bɛ ka mun f'i ye a daminɛ b'a kama minorité dɔ de bɛ yen bi minorité de bɛ kunun fo bi ala barika la ne sera ka taa Kidali Gawo Tombouctou Minata i b'u ɲininka bi u mɔgɔw b'u yɛrɛ la u b'a fɔ k'u nkalon don u ma deli k'a b'u la u b'u yɛrɛ ta mɔgɔ dɔw de b'u ɲɛ minnu ye kalan kɛ falajɛ la tubabuw fɛ yen mɔgɔ damadɔni n'u nana u ka dugu la u ka intérêt personnel kama ani u ye minnu y'u bila la olu ka intérêt kama minnu bɛ marifa d'u ma parce que moyen t'u bolo moyen tɛ mɔgɔ min bolo k'i ka dugu développer moyen b'e bolo ka marifa ta ka kɛlɛkɛminɛn ta ka formation kɛ k'i ka jamana kɛlɛ e y'o moyen bɔ min i b'o mun kɛ kɛlɛ la n'i y'o k'i ka dugu kɔnɔ i bɛ jamana jɔ f'an k'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ ka hakilina b'u la o mɔgɔ wɛrɛ min ka hakilina b'u la olu t'an ka jamana ka taa ɲɛfɛ u t'an ka jamana ka basigi fɛ n'an ka kuma ta an t'a fɔ jamana wɛrɛ la an bɛ mun sɔrɔ jamana tɔ ka halakiya ka bin
an nana ye k'a fɔ o t'a solution ye an yɛrɛ ka sigi ka fɔ ɲuman organiser an fɛ yan an kana mɔgɔ to kɔ an ka bɛɛ da don a la ni faso ko don ni mali ko don n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ ta nafɔ n'an bɛ référendum k'i ka région na an t'a kɛ ka ko tiɲɛ ka ye u y'a ye k'a fɔ u ko minɛna dɛnɛ la de an ye assise nationale organiser yan maliyɛn to ye mun tora kɔ commune na bugufiyɛw la ka na cercle la ka na région na ka na national la mɔgɔ ko mɔgɔ tɛ yen mun tora kɔ bɛɛ welela bi mali CNT ta k'a lajɛ gouvernement ta k'a lajɛ kunun minnu ye marifa ta u caman de bɛ yen bi a kɔnɔ armée ta k'a lajɛ u caman de bɛ yen 2012 encore minnu y'an kɛlɛ ka 2013 u caman de nana minnu y'a faamuya a tɛ taa jamana kɔ olu ye jamanadenw ye u tun bɛ fili la kunun an ka jan an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana in jɔ dɔw bɛ yen maa wɛrɛ de b'olu kɔ k'olu manipuler olu tɛ jamana kɔ kɛlɛ la dɛ u bɛ jamana wɛrɛ ka kɛlɛ de la u wɛrɛla u ye mun fɔ pour que olu ka na fɔlɔ accord dɔ bɛ yen n'o signera an kana fɔ an ka to a ba la non a fɔra jamanadenw yɛrɛ dama o tun bɛ accord jumɛn ye accord d'Alger maa kana ko la an k'a ye accord kɛra autorité de n'aw cɛ bi maliyɛndenw de minnu sigi ka kuma tiɲɛ kan an ka ɲɛ waga ɲɔgɔn ye an ka kuma an ka jamana ka taaɲɛ kan an ka jamana ka basigi kan a bɛ taa kɛ fɔ Kidali fɔlɔ a bɛ kɛ a ka cercle la a bɛ sɔrɔ ka bɔ yen ka na national la n'i y'o k'u t'a la u t'a la kun min u b'a dɔn a furu ka fu t'a la de jamana ɲɛmaaw sera bɛɛ ma mun bɛ transition fɛ mun tɛ transition fɛ bɛɛ nana ne ma deli ka a ɲɔgɔn jɛkulu ye Mali la fɔlɔ n y'a yira fo an b'a ka plateau kan a ye démarche min kɛ minnu banna ka t'u nɔfɛ an fa n'a mɔkɛ a sɔrɔ u sera ka bu ye a ye démarche min kɛ ka taa minnu k'u t'a la ka n'u nɔfɛ a ɲɔgɔn ko ma kɛ malidenw de sigira ka kuma o ka bɛn fɛn dɔ kan ni fɛn min tɛ an ka jamana tabiya ye n'u bɛ accord wɛrɛ la an k'an k'o bɔ a la fɛn min tɛ bɛn an ka jamana sariya ma bi n'a bɛ jamana halaki n'o bɛ a la an k'o bɔ a la o b'anw ni jamanadenw de concerné wa Mali ka intérêt de b'o la wa kɛra unité sira de kan wa jama bɛnna mun kan o de fɔra an ka baara kɛ ten ɔ ni maa min ko i tɛ yɛrɛ y'a kɔnɔ k'a da i ka hakilina kan o bɛ faamuya o bɛ bɛn mais i tɛ yɛrɛ y'a kɔnɔ k'a da jamana wɛrɛ ka hakilina kan k'a da jamana wɛrɛ fɛla kan e ye jamana jugu ye dɛ yen jamanaden jugu bɛ na maa min bɛ kɛ jamana ci jamana wɛrɛ ye n'o e tɛ se ka kɛ jamanaden ɲuman ye. mais est-ce que mɔgɔ bɛ yen wa. a mɔgɔ bɛ bi minnu bɛ ka fara diinɛ kɛlɛ kan bi jamana wɛrɛ kan bi karafu min an ka jamana bi olu ye jamanaden jugu de ye hali bi minnu bɛ transition la bi n'u bɛ ka transition diriger ni maa b'u la bi n'u bɛ ka jamana nafolo dun n'u bɛ ka jamana halaki jamanaden jugu don dɛ an bɛ kɛlɛ kɔnɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ jɔyɔrɔ ka d'e ma e bɛ k'o dɔturu n'an ye i ye jamanaden jugu ye dɛ an ka kuma tilenna fɔ jamanaden jugu ma ka mɔgɔ tɔɔrɔ n'i y'a fɔ a ɲɛ kan mais k'a fɔ dɔɔni jamana autorité ka hakilina tɛ kelen jamanaden jugu don jamanaden jugu tɛ dɛ sinikɛnɛ ma u bɛ se ka kɛ kelen ne mun bɛ k'u défend bi sini ne bɛ se k'u kɛlɛ o f'an k'o yɔrɔ de faamuya n'an bɛ taa international la f'an ka bɛn o de kan fɔlɔ maintenant mun bɛ fara kɛnɛma jugu kan a yɛrɛ ka intérêt personnel f'an k'a dɔn k'a bɛ san damadɔni bɔ bi maliyɛn réformatira u bɔ nafolo ka di maliyɛn ye pour sugu bɛɛ fɛ ka maliyɛn réformatira i t'a a fɔ ka ɲɛ n y'o de fɔ mɔgɔ k'a faamuya parce que dɔrɔn tɛ dɛ mais i b'a a fɔ ka ɲɛ même armée sira kan entration sira kan domaine o domaine bi maliyɛn yɛlɛmana wari ka di ni maliyɛn ka tɛmɛ fasoden ɲuman kan bɛɛ n ka maliyɛn majorité bi o de y'a to bi crise mana bi an ni mɔgɔ wɛrɛ kɛnɛ ma ka na dɔɔni d'a ma dɔrɔn an bɛ kow nɔgɔya n'i y'a ye binni min kɛra le 25 ka ti bingali min kɛra an kan minɛnw ka don u donna nɔgɔya dinɛ na i b'a dɔn k'a fɔ kusi caman bɛ yen foti bɔra yen u bɛ an ka mɔgɔw san n'o. d'accord o la an b'o to an b'a to secret différentiel fo mɔgɔw k'a faamuya autorité minnu bɛ yen bi u ni jamanaden minnu bɛ u bɛ jamanaden minnu dirige bi an bɛɛ ka hakilina ye kelen o ye min ye bi f'an yɛrɛ de ka sigi o sigi ka fɔ o belebeleba fila kɛra n y'a assise nationale f'i ye ni dialogue intermalien o fana kɛra tuguni an maliyɛnw de y'an sigi ka ɲɛ waga ɲɛgɛ la ka kuma an yɛrɛ ka jamana tabiya n'an bɛnkan kan maintenant minnu t'u yɛrɛ y'a la o bɛ faamuya mais u t'u yɛrɛ yala ka da jamana wɛrɛ ka hakilina kan an tɛ se ka don o de da fɛ. d'accord f'an k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ŋaniya de fɛnɛ anw kana bɛn. d'accord mais n'anw bɛ bɛn ko la a b'a to n'anw bɛnna anw bɛ se k'an ka jamana développer a y'a ye k'a fɔ kunun fɛn dɔw tun bɛ kita kɛ mais bi u bɛ ka kɛ o fɔlɔ terroristes bɛ yen jihadistes bɛ yen elbɛniw bɛ yen u tɛ usines attaquer u tɛ se civils ma u yɛrɛ ka ŋaniya n'u ka kuma bɛ min ye an bɛ ka n'aw civils de dɛmɛ. mais bi u tɛ se armée ma u tɛ se kan ma ni armée bɛ fan fɔ o tɛ yen mais civil ɲinosɔn bɛ fan fɔ o de attaquer. d'accord ok an bɛ o ye min ye k'an bali an kana développer an ka hakili to a yɔrɔ la. ok Fani donc an bɛ e lamɛn. Bugule unité nationale c'est-à-dire an y'o de fɔ quoi ko in yɛrɛ base bɔra yɔrɔ min na tant que maga ma kɛ o jeli la a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. a base bɔra yɔrɔ min na tant que ni mɔgɔ ma kɛ n ye courant fa ye Mali problème bɛɛ ye courant fa ye
c'est un balma mulu créé no marfata ko foka ou ka dugukolo duma ou c'est que ou reta adam décentralisation poussée là ça au fait nous dona gafé ko accord d'Alger qu'on a là il va accord d'Alger kuma chara be de fo be analyser kaka faut ka to ta ka la ko dugu ci sabe mais alors que femme do a kono fen chama kuma fa mo fe parce que mo sirana soroko a fɔra ko an balima minnu bɛ kidala an fan fɛ olu ko k'u bɛ fɛ k'u yɛrɛ ta alors que u ka kuma yɛrɛ kɔnɔ u y'a fɔ ka fɔ ko an tɛ farali ko la tuguni mais an bɛ fɛ ka an yɛrɛ ta an b'an ka sɔrɔ minnu sɔrɔ donc an b'olu kɛ ka an ka région développer a bɛ se ka kɛ Sikasokaw ta ye Segu fana bɛ se k'a ta kɛ nin bɛ se k'a ta kɛ nin bɛ se k'a ta kɛ donc à ce moment o yɔrɔ in de kun ka na ka ɲɛfɔ malidenw ye a ka se k'a faamu mais u taara n'a ye phase wɛrɛ la politique kɛlɛ sira fɛ cogo min na a ka se ka Ibrahim Boubacar Keita kɛlɛ ni a ye donc u taara u basé n'a ye ka kuma wɛrɛ don a kɔrɔ ka kɛ duguci sɛbɛn ye donc ka jamanadenw futeni k'u bila président na sinon fɛn dɔw tun b'a kɔnɔ minnu tun bɛ se ka corriger o wa olu yɛrɛ correction yɛrɛ tun kɛra ka ban parce que déjà u y'a yira k'a fɔ k'an tɛ dugu tilali ko la tuguni mais an ka sɔrɔ minnu bɛ bɔ donc à ce moment an yɛrɛ la développer n'an ka sɔrɔ ye u nana mun don mɔgɔ hakili la k'a yira k'a fɔ pétrole bɛ yen dɛ gaziw bɛ yen dɛ ni sanu bɛ yen dɛ n'a y'a kɛ tan tɔ tagalen ɲɛfɛ u b'a fɔ ko ka dugu tila donc u ka richesse bɛ yen o ka bon ni région tɔw ta ye donc i ma mentalité jugu fɔ nacogoya parce que fɛn ma ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka ɲa bon an dun bɛ sira min kan n'a ma kɛ cogoya bɛɛ la ani kɔrɔ nord-est ma se ka ɲɔgɔn faamu a bɛɛ tɛ dɛ a da magara minorité mun na tant que an n'u ma se ka ɲɔgɔn faamu gɛlɛya in tɛ bɔ jamana in kɔnɔna na wa a tɛ taa décentralisation kɔrɔ t'o taara a bɛ kɛ dɛ f'a ka ɲɛfɔ a k'a faamu c'est-à-dire mɔgɔw ka sɔrɔ ka d'u ma a bɛ mɔgɔw permettre u bɛ courage sɔrɔ ka baara kɛ wa hali dɔ bɛ bɔ tungala taga in na n'i ye ka yanfa ye jase minɛ u ka richesse ka bon kana se fo kura fa ma c'est-à-dire fɛn bɛɛ bɛ Bamako de kɔnɔ quoi donc an kana ka bɔ o de kɔnɔ tant que n'an ma bɔ o kɔnɔ an ka unité sɔrɔli a bɛ gɛlɛya parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi hali crise b'an da la kɔrɔ ko ni carburant ko la mais mɔgɔ n'a fɔra an ka tiɲɛ fɔ avantage min bɛ anw ye yan nɔ o tɛ kɔfɛ mɔgɔw ye an ka kuma fɔ a fɔcogo la a tiɲɛ ka fɔ tiɲɛ don nin ye capitale ye tiɲɛ don fɛn bɛɛ base bɛ yan nɔ mais ni ko fɛnɛ nɔgɔyara yan fɛ a bɛ mɔgɔw yɛrɛ bali hali ka bɔ u ka togodaw la ka na yan a bɛ mɔgɔw yɛrɛ bali hali ka sɛgɛn kama ka tugu banbagaci wale tigilamɔgɔw kɔ parce que mɔgɔ caman fɛnɛ tugura u ka sɛgɛn de fɛnɛ kama o fɛnɛ tiɲɛ ka fɔ mais i ye ko ye munumunu togo o togo i bɛna kuncɛ ni justice ye parce que tant que maliyɛnw m'u yɛrɛ y'u ka justice kɔnɔ unité sɔrɔli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ jamana in kɔnɔ. donc kɔrɔ que Yatara ye mun fɔ ale ka base bɛɛ il faut que justice donc kɔrɔ que e nalen ka e fana ɲɛ bɛ o yɔrɔ la. non ni justice ma la giriya a misali dɔ ye jumɛn ye Bukele n y'o de fɔ ni fanga mun danna i b'a ye k'a fɔ o ka faveur ka bon kosɛbɛ mais exemple ta Sénégal kan président joli nana Sénégal kan essayer k'u bɛ Sénégal constitution k'u b'a essayer ka bayɛlɛma façon dɔ k'a la cogo min na u ka fanga kama mais magistrat y'u sen d'a kan u ka démocratie bɛ cogo di bi ni magistrat kun tɛ mais magistrat kun tɛ taa hɛrɛ la o mais Abdoulaye Wade pareil donc jamana kolo sinsin yɔrɔ y'a ka magistrature de mais c'est-à-dire an ka kiiriso quoi tant que kiiriso ma jɔ a sen kan fo n'i sera n'a kuma fɔli dɛ mais tiɲɛ de fɛnɛ don quoi il faut que baara ka kɛ ten hali wagati dɔ la kiiri tigilamɔgɔw association fila ɲɔgɔn mais an ka cour suprême tigilamɔgɔ dɔ u y'a essayer ka fanga tigilamɔgɔ y'a essayer ka dɔ fara a ka fɛn kan mais kiiri tigilamɔgɔ ye a kiiri nɔgɔya caya ka yira k'a fɔ ko u ma sɔn a ma sariya dɔ ta donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ hali bi maliyɛnw kana ka sɔn ka confiance ta ka d'u ka justice kan et que u yɛrɛ fɛnɛ k'a kɛwalew kɛ k'a yira donc o de bɛ se ka jamanadenw bɛɛ n'a jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ donc tant que n'o ma kɛ an bɛ fɛn fɛn ɲini na to ka jɛ don wa ka kuma la nɔgɔya maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'u ye marifa ta jamana kama k'a fɔ ko welemakɛ mɔgɔw bɛɛ welela dɔw y'a yira k'a fɔ k'u tɛna de ko parce que régime b'an kunna olu t'u yɛrɛ ye a ka foyi la
donc ou ka confiance ta kan donc ou tena parce que président de fort et réconciliation a tetake jamana shila jamana shi teke médiateur anga ko la tourni a bega na ke malera kono bon ne yana ni be ben no fait et maintenant donc dans nano là ou le kara ministre oui alu c'est ça le ministre là dans nano là ou lui be sente konna là a chama donc fele be ou lui be ro chama na donc on va ira fo bora ben no fait maintenant ni éco président du kuno wati Assimi Goïta transition présent aya ira bela ka fo bolo bera ben no fait na Allah fro ni jelle bi tegala ni kiri kara ka baram ke ni mu weke o kofe o beka o kofe les preuves en est que me fi ko kofe doni crise do tabena no anga tentigo era demande nyoko chiano mais foka bekara ka a jugement damne ka josira la mais be makia bimina ou victime donc ou le kumada oh muru frère ko accuser le do ou tu vas fonction kono donc pourquoi pas on aura fenêtre ça kenna donc il faut qu'on dise mais tant que ni cri de maquet ka ko jeya même nyai ka fa reste la tension kono afa wo radio wana M5 tea oh M5 victime munu bendu ou le ko be chukudi bon ego ko ka imiter que alors que do jeli est diminué do mais à comme ça kana tukudi il faut qu'on fenêtre tient fort OK donc amemu faudron ni ko munu kana ka sabati wakati munna aya to sadike kuma ka ke uluka et que jeli be yorom na quoi buloka tadaka alla be di atikila mogola mais abe no ka de kofo donc tangi namo o soro jamana kono am unité mo fa ta soro d'accord abdala mena parce que be fana nyabila e ka base be parce que ko unité nationale Singapore taki dam rom na justice anigma donc mo ka do a détail kono ka nyefo pourquoi on nous te aussi ka nyana bo bukala le mo wara ka du kono nana ni dudu mbalo ka fo ni kuma do sira ni mo fla sira nyogo ma dudu wara barka ko no tara ba fe jobe min bolo dudu wara go do ngama abe fien bla faga du marala de au départ na to dudu wara barka ko jobe din dem kuma ba sunna de ya fama donc o de que fuite c'est que ta justice ko fuite c'est que ta justice ko et c'est une justice équitable. Il faut magistrat tout ce qui est au bout mais jusqu'à présent malon be préjugé mine quand justice là jusqu'à présent mabou na alibi voilà c'est quoi préjugé voilà préjugé c'est-à-dire et c'est comme entre la population et les unités d'enquête. La force que pour si les gendarmerie ou les drones moi fait ni ma à côté terrain préparé catégorie de tout parce que moi qu'on a déjà mais ni beba do déjà qu'à avec les unités d'enquête ni tara jo tika nyama kanye moi te sera ta communication répond soit ça ni le tribunal la soit raison non imana to moi e che itita ni masira do tito wuli ni be kasa tito wuli sinon ni tara wida to wuli jusqu'à présent hakina do de ba mo la préjugé do de ba mo ka. Donc, on a encore du chemin. C'est vrai que le magistrat mais, comme on l'a dit, le particulier est général, mais le général n'est pas particulier. Le particulier est général, voilà. Mais le général n'est pas particulier. Tout dit. Voilà. Il y a un fameux. Donc, terme philosophique, il faut que le particulier est général. C'est tout le qui habite la bête. Tu as tout le avec la bête. On veut boire quel moment. Voilà. Mais il faut que le général n'est pas particulier. Il s'est fait un fait un bête. Il y a un fameux. Donc, anticipata anga ali nous mena fanga la domina et waki be discours ni kala ay fenchama fo justice ka rolo nous mena non les 5 colonels ko mena fanga la domina généraux do bi ka bunya boko titre là bo mena ko mamna ko wati de fort bien fameux waki ka discours là ay fait le fo justice ka ay fait le fo fenchama ka mais aujourd'hui ni ko ki bi waki ka discours tabi katla kana kamimbe jamana kono bi baro c'est complètement déphasage avec ce le discours qu'est-ce qu'il a dit? Voilà, un mot de fort. Sur la justice. Voilà. Non, pas seulement sur la justice, mais sur l'état même de la nation. Ouais. Secteur là. Mais aujourd'hui, quel est le résultat on a aujourd'hui?
Donc, on a quoi Assise nationale de refondation 517 recommandations. En matière où là, à la 5% que la mampan a tamblé dialogue intermalien 300 recommandations. À la matière là, à mampan a tamblé ko charte de la paix. À matière là, concertation des forces vives de la nation. Il y a les béfra, ça fait à peu près 950 recommandations. À y en la tami. Assise nationale de refondation, il faut faire mieux fois la bête d'abord pour tension pour longer. Le reste là, courir au dodo. Dialogue intermalien a d'abord qu'à minke bebo don tête de kumana non mais anta donc voilà non beba de 300 recommandations et 300 recommandations fin chama fora kono nana mais munde tara ala munde grina ka taala to abna voilà ça il peut comment voilà on croit que à Chimatanya à Magnesro là Mali bomi il y a sorte dans laquelle on est aujourd'hui 900 recommandations n'a qu'on appliquer 5 mois sur ambora no là mais ay mun bon Mali tarami comme façon ka warta dron ka doko da fait komi maseka Mali bo 517 recommandations au maban on vient au dialogue intermalien 300 recommandations au maban on vient aux concertations des forces vives de la nation au rek on d'abord mukama ka parti politique ou chido au dak ala mata à conclusion présentée à Simina au la daf au bala ko amta conclusion présentée à Simina au 12e conseil des ministres kera parti politique ou chido au moins a été cérémonie officielle de caca conclusion d'âme. Ça veut dire que c'était déjà préparé. Tout le monde sait que le cheminement d'un conseil, pour une décision d'un conseil des ministres, il faut que passe le secrétaire du gouvernement, à un programme du conseil des ministres. Mais ainsi, force vive Banabi, écoutez, force vive Banabi, au mardi du conseil des ministres, on a des décisions appliquées, sans pour autant que les recommandations soient transmises à Assimi. Le dialogue intermédiaire fera beaucoup de choses. C'est à la carte, Mimi au intérêt sur l'État. Donc sortons de ça. Comment l'aime bien là. Force vivita. Concertation de force vivita. Monde comme là. Ministère clé 95%. Ministère de l'administration territoriale. Les préfets, les sous-préfets, les gouverneurs, les légitimités traditionnelles, les chefs de quartier, et peut-être nous farala kadro, jeunes quoi mouakele, une femme quoi mouakele. Et ni ministère clé t'as quoi là. Béouli là sortons de ça. Bon, ni BFN sortons de ça. Ni n'erda Assimi Mabi, les assises nationales de la refondation, le dialogue intermalien, les concertations des forces vives, à cas rendu, à conclusion rendu cas aujourd'hui, en atta siga fokora là. Parce que ni ça va chima la tawa là. Ça veut dire comment nani effet ni chima. A chima la tawa, ma chima mani bono là. Assi, anya d'abord mun kama au ma objectif ma atteint. Chaque fois, le conseil des ministres commande au 50% des assises nationales ou recommandations, mais la valeur ajoutée est quoi? Aïe, mon frère Malika. D'accord. Donc sortons de ça, d'abord il dialogue intermalien, il concertation des forces violentes, d'abord aussi flash ça va tourner comment et pour nous appliquer la fin. So a recommandation tobi. Au fait ça va du mal. Hein? Il y a des recommandations t'as pas. A d'abord que transition augmentée de 24 mois là. D'ailleurs convoqué de 2 à 5 mois, mais sur la personne de la CEDEAO on a 2 ans. Ni dialogue intermalien ta mais anga mufala ne ma fango sur son boni général maka ona maka mais min ko moto se ko colonel ko général kan keni et dialogue intermalien bana do ori appliquer ato ay recommandation to be alchino mais na anga confora de anga ta et charte pour de l'appel tanga ma itika ta l'appel tanga ma ta dialogue intermalien autre ça recommandation faut mata wala un panga charte pour l'appel les concertations des forces vives de la nation mun ko mo intéressé ka parti politique outi ka charte des partis politiques abrogé abana vous fait déjà à conseil des ministres là sans pour suivre le circuit normal du conseil des ministres. D'accord, ok. Merci. Sortons de ça. Ok. Voilà. Oui, vas-y. Donc ça c'est pas fait fort. Ani Mali gɛlɛya kunba kelen fɔ n'o ye kɔrɔnfɛla ye. I y'a fɔ dɛ. Mali gɛlɛya n'i ko anw voilà e y'a k'a fɔ. Exactement. Donc sisan san damadɔ laban in na ko dɔ fana kɛra ne fɛ bɛn bɛ gɛlɛya o kan mun kɛra politikimɔgɔw lagosira parti politikiw lagosira jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔw lagosira jamana ti jɔ o kan bɛn tɛ se ka kɛ o kan n'i ye maliyɛn dɔ ɲininka muso e ko dɔw gosira mais est-ce que jɔn de y'o lagosi maliyɛn dɔw farali nana de ten de fana o sisan a nana mun nana fɔ politikimɔgɔw ye Mali feere
politique comment on appelle, le Mali a été mal gouverné. Politique jalakira fambe fait. Même à Fokou ma kokemi mai. Mais politique généraux fi malikola. Ou à politique Clément Malimara. Politique ni fini tout de Malimara. Sante menu kono. Oy doy. Do fana fo Malion ka famu. Jamana bi Johnny Baradi. Nyemro bina abaka nyemro yake abi yoro organisé pour que barak jamana don ka se ka uyere soro sharia kono ubise ka uka baraka chugo mina ke chugo nyumana mais jamana nyemro ti baraka jamana don de baraka mais malien on sigilembe de kafo nyemro de bina Mali bonogola e mai be misali kelendima ni koko kera ayi ni vidéo kolongolo ka se asimima ni jamana yola ça veut dire que jamana doma ali jamana re fonctionnement femme donc ni e femme quoi toi tu veux dire que jamana be basé ni réseaux sociaux là bon réseaux sociaux de ko chama non ne regarde quoi parce que nous ko avocat ni fait est-ce vraiment au bisi ya fait ko bisi ka baraka ni réseaux sociaux bisi ka kaya oui réseaux sociaux joda bebe malika malionga be maliala biu parce que discours fora au discours manga bo tiguda dɔw y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔw olu tun bɛ faransi ka baara de la. non mais est-ce que avec ça l'état vraiment est-ce que olu bɛ mun fɔra réseau kan est-ce que état bɛ o appliquer la nous olu bɛ mun fɔra est-ce que o le appliquer la wa. oh mais le problème c'est que u b'a fɔ tuma min na olu yɛrɛ tun bɛ état la o. o de y'a juguma yɔrɔ yɛrɛ ye mɔgɔ minnu ye nin fɔ olu yɛrɛ de tun ye état mɔgɔ dɔ ye olu tun ye ɲɛmɔgɔ dɔ ye ka bɔ ka jamana mara cogo kɔrɔ. Le président du pôle national de lutte contre la cybercriminalité, il a dit l'autre jour, la confiance numérique est un pilier fondamental de notre économie et de notre démocratie. Sans elle, la cohésion sociale s'effrite. Donc, avec nous, il faut les réseaux sociaux là. Le président du pôle national de lutte contre la cybercriminalité, tant qu'il fait baisser les réseaux sociaux, la cohésion sociale là. Bien sûr. Tant qu'il fait baisser les réseaux sociaux, dans le cohésion nationale, voilà. Et c'est que le président du pôle national de lutte contre la cybercriminalité a dit l'autre jour, à vendredi au Congrès, que sans elle, la cohésion sociale s'effrite. Bien sûr. C'est fissure. D'accord. Non, c'est vrai. Okay. Parce que moi, baby, au calme qui d'abord malikola, mundo. Les réseaux sociaux n'y sera rien d'autre parce que ni kumana ou beboki nani, ni kumana ou beboki buruja. Donc, au bout de jamana munkono, ne mogomi ka dignité ka boyoro, ibi maku. Boy mo chama c'est bon sinon mo chama yana politique mo tse ka kuma blé parce que faut imaye non mais avec mon frère ni kumana o ben ni kebe sra mais face au goro ani ne fo donc c'est que il bolé ka responsabilité nyola ki bon il va le ben que je très famille chukudu OK maintenant mo do bi aller faire les dignité ça n'a pas de prix donc mo ka boka aller fana banani il préfère plutôt se taire plutôt que mo ka nani d'accord donc au be malien au farafara na malien ni yonche bon au la beni au be gelea mais fin de fana be ni ko réconciliation ni de la ka ni forcer ça réconciliation il ko malien be malien do be kasola malien do bulla do be kenaba nango malien ka faranyonga nanko de ko minu be mali kono doroni mali ta chogo de beninde oluma olu de ka fara jamana nyemo ka réconciliation ke réconciliation est okaje d'accord OK Ousmane voilà et comme quoi non comme comment ça fera donc il est fait moi voilà jatara kuma na shara au départ la folo ni era sikile shara de ka ni a fo jamana état jamana dumi be territoire local be shara do risiki shara bu ira gouverner avant il est concerné no shara no ma do bala ça veut dire que avec toka je bi mun na dana bo jamana do ni shara che mal la me fo justice ils sont indépendants au bout ira quoi jamana ka influence tout quoi au bout de ye au bout de so ko yare la an re do la yin ko en 92 ni la constitution ta kala an fa nga ba de justice ma o de kama pour ko critique o alpha moyen yin ga do mo de kama pour que bo ke na su pampa war ka no jawili mo ko influence ko no jawili ka ku yere tay mais que en 92 à nos jours ko karate ay no o le mo nga da sharia la dana bala na mo ni sharia che an re te sharia don folo ya man ko do te sharia don maintenant on bo non sera sharia la ni sharia critique on bo re critique dai ni ma so kiri do ma ka san fe
On fait en première temps si il m'a sur coup d'appel B il m'a sur coup d'appel ma pour si permet étape boulot mais jamana kono don to do dem nga nga fi wasadum e wasadum ga ketake den me salade la wasadum ga ketake on demande don ta do bi sara mi ga ngouani ibta sara sur la wala be fie ino me nana e ba fe nta do mo no be mi nala ndoro nya famia ona nyo cha be dugo kiriti chaman bibi ne mo ye bi mo afla le no wele fangala c'est le mieux terrain du Roma mais à carrément dans la commune tribunal là c'était mieux ko sera bina ka no ko to di o mo mi terrain finalement o mo quel le terrain fait de finalement no ko mo ye la ka fama fo document de wo ya di do ma o le la fla ka no wele mo ya o fera mo la to wele o to no wele o flash de cultiver les vrais foutifs mo quel na fera o flama mais quel na scientifique ba kan biletele do on le mo wele wo no wele na no wele ni judiciaire tara mairie là ou ka tara de maintenant na ya ka papier original be ngolo a be do do make même si ne a salé il faut document ne be bolo o ta ya ka fait être fanga soni ka shara nyefo de mo do yo ka famia o ka doni shara de be ni be parce que shara be ton fa te nyefo ate famia finalement bi kiliti mandala bi nguje mo ro votia de le il ta village là bi wa fu de le jamana shara là mo to to ni fanga so nga doni fo mo ko ma fa de su wele village non o ka ma kiliti ko so nga kiliti la ma koy nyalo la kero début 2014 kana fo bla 2020 là nous ka sentir ni bolo tigé ni ko fo wote ça fo malien chalo ndale mu la ta nga shara ka ne o tiɲɛ o bɔra sɛla yɛrɛ fɔbagaw la n'a kɛbagaw la an se k'a fɔ sariya tigɛbaga si ma ayi caman de bɛ minnu ka ɲi u bɛ baara k'a ɲɛma u b'u ka baara dɔn u ka baara kanu b'u la mais n'u ma dɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ pour k'u ka baara ka se k'a ye a bɛ kɛ tɔ ka jɛ bi an mago bɛ sariya ɲuman na bi parce que n'i ko bi jamana a ka jɔ unité nationale fo kiiri kɔfɛ. Unité nationale il faut kiri jagoya kiri kɔfɛ unité nationale bɛ na ni kiri ɲuman ma kɛ a kana o jigi da bɛn kan bɛn tɛ yen. Ousmane sigiyɔrɔ kan ne tun n'o yɔrɔ la i sigiyɔrɔ kan réalité de fi dɛ tant que ni kiri ɲuman tɛ yen jamana kɔnɔ bɛn t'o jamana kɔnɔ kiri ɲuman kɔfɛ de bɛn min na kiri ɲuman ye mun ye an kana dɔw san ni dɔ ye dɔ tɛ dɔ sanfɛ. o de wele kiri ɲuman. Bon donc an bɛ waati min na sisan o an bɛ jamana kɔ an bɛ waati min na sisan n'an e yɛrɛ ɲininka donc c'est à dire que mentalité la jamanadenw a bɛ dɔw kunna o dɔw wusalen bɛ ni dɔ ye a bɛ dɔw kunna justice bɛ ka dɔ protéger ka tɛmɛ dɔ kan o ye tiɲɛ de ye maliyɛn caman kunna bi bi n'i ye mɔgɔ wele kiri la bi o ka di ne ye min mɔgɔ ne wele kiri la bi i b'a ne bɛ wuli ka kiri tigɛ mun bɛ na n'o ye parce que ne b'o n'o cɛla de la a y'o cɛla ni fanga cɛla de la ni a y'o ka kiri ne ye dɔrɔn n bɛ kiri attaquer. Mais non, elle n'est pas guérie non, fanga da kiri la, faut kiri ka da yɛrɛ la, ka dɔn k'a fɔ ale b'an bɛɛ de ye, a tɛ mɔgɔ ye, wa mɔgɔ m'a bila la, faso de y'a bila la, jamana de y'a bila la, an bɛɛ ka taxe n'a impôt de b'u sara, n'o kɛra bɛn min na, filanan min ye fanga sɔn k'a da la k'a fɔ, assise minnu kɛra, dialogue international min kɛra, a ye nɔ bɔ, a bɛ ka nɔ bɔ, a bɛɛ long terme de, ou a bɛna ɲɔgɔn dialogue ɲɔgɔn ma, dans l'histoire du Mali, a tɛ se ka démentir, surtout assise nationale, a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ. Ka daminɛ commune na ka taa cercle la ka na région na ka national la ma deli ka kɛ wa maliyɛn fanba bɛɛ y'i da don a la wa jamanadenw y'u ka hakilina di hakilina baara kɛcogo o bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de bolo jamanadenw n'u k'u ka kɛta kɛ jamana ye mara cogo min na n'u tilala o b'a di jɔn ma o ye jamana marabagaw ye jamanadenw t'o kɛ jamana marabagaw de b'o baara kɛ ɔ n'o baara kɛcogo de b'o fana la étape ko de don n'a baara kɛra n'a ma ɲɛ ou bien n'a ɲɛna o tɛ bi jamanadenw kan o bɛ bi jamana marabagaw de kan a ɲɔgɔn deli ka kɛ wa o de sen fɛ 14 janvier 2022 maliyɛnw bɔra comme kɔnɔ kulu ka ɲɔgɔn minɛ k'a yira diɲɛ mana an bɛ ɲɔgɔn fɛ wa jamana an t'a bila an bɛ ŋɔtun t'o soutenir dans l'histoire ɲɔgɔn sorti ma kɛ. Mais c'était par rapport à quoi? Par rapport aux sanctions du CEDEAO, mɔgɔw bɔra 14 janvier hali sini an b'a fɔ journée de souveraineté retrouvée mun na n'o kuma ye jamanadenw ka ɲɔgɔn minɛ la sen fɛ an ɲɔgɔn sorti ma kɛ o i mana taa Mali région bɛɛ la cercle bɛɛ commune bɛɛ an ka hali minnu tɛ transition fɛ n'u y'o bɛ kasi la u ka maliyɛnw minɛ assise nationale de y'o s'an ma maintenant ni baarakɛlaw n'a ma ɲɛ jɔnni m'a ɲɛ jɔnni ma ka kɛta kɛ a b'u le accuser k'a fɔ ne m'a yɛrɛ yala dɔrɔn Mali la ne y'a la kɔlɔsi ni ma ye ko min na dɔrɔn o b'o saboter non c'est pas bon i b'a ye fɛn dɔ kɛ a ma ɲɛ denni ne ma taa mais ni résolution bɔra n'a kɛ ne kan k'a appuyer jamana bɛ don n'o hakilinaw mais yɔrɔ min ma ɲi oui mais ale ye kuma dɔ fɔ sisan diya kuma latigɛ ko n'i ye recommandation fɛn o fɛn an bɔra nin na ka bɔ nin na ko hali bi a ma ta ba la. caman de taara ba la wa caman de bɛ ka waleya administration de don caman de taara caman de bɛ ka waleya fo an ka dɔn mun y'an sɔrɔ n ye maa f'i ye mɔgɔw b'a fɔ aw ka dalajan an taara signé kɔ kan dɔ ye ɲininkali kɛ o mun y'a to
a ko ma waliya président do je dis non an bɛnna ko kan i bɛna bɔ kita nana don min na a b'a siɲɛ a y'a fɔ maliyɛn bɛɛ o a o wele dɔ k'a siɲɛ parce que muru b'a kan na o ma bali mali ka kɛta kɛ tuma min na mali bɛ ka kɛta kɛ an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u banaw t'u ka kɛta kɛ dɔ ye a tɔgɔ di de an tora tɔgɔ de poussé ou mun ne décentralisation poussé dɔ y'a kuma fɛ an bɛɛ sɔnna a ma ka pate a tɛ nord kelen concerné a bɛ mali fantan naani bɛɛ de concerné a bɛ mali région bɛɛ ka taaɲɛ de fɔ wajibi dɔ bi mali ka kɛ waleya mais u k'u b'a priorité yɔrɔ bin o nord accord kɔnɔ mais dɔ priorité min kɛra nord ye jamana yɛrɛ ka kɛta kɛ tuma min na minnu kan ka marifa bila a tɔni ye minnu ka kɛ olu tɛ marifa bila crise ka diɲɛ ka ban ka marifa t'olu bolo u ye ka jamana bila contre-pied la jamana ɲɛmɔgɔw ma sɔn depuis au temps de Ibrahim Boubacar Keïta a bɛ tiɲɛ so bi an y'a ye k'a fɔ de ko wɛrɛ b'u kɔnɔ mun tɛ bɛn yɛrɛ ye an bɛ ka nɛgɛ de k'an pousser ka se an dan na ka sɔrɔ k'u sago sɔrɔ an kan ni jamana wɛrɛw ka fɛla la sinon fɛn fɛn fɔra Ibrahim Boubacar Keïta ye a taara a sira fɛ a sɔnna a ma accord ka ɲi a ma o a kɔni y'a ka kɛta kɛ mais an ni minnu kan ka accord kɛ fan fila de don n'aw sigira ka kuma mankan bɛ yen côté fila de don côté dɔ o y'a kɛ wa a ma kɛ u ye fɛn fɛn fɔ an donna a da fɛ mɔgɔ ma don a da fɛ fan fɛnɛ ka tiɲɛ fana n'a ka kunna an ka jamana accord fɛn fɛn ta ka kun fo bi jamana autorité i bɛ sɔn o ma sɔn u y'a caman kɛ ka daminɛ Modibo la ka tɛmɛ Musa la ka na Alifa la ka na Ibrahim Boubacar ARTT la u y'a caman waleya mais an ni minnu ɲɔgɔn na n y'o de f'i ye an ka to k'a fɔ u ka yɔrɔ minnu t'olu d'u ka zone na. u kana fɔ ko olu ka yɔrɔ non an de to k'a fɔ u ko ka non minuru t'olu n'a ko u ko u ko u ye majorité t'u ye Kidali u t'u ye Menaka tɔn t'u tɛ se ka jɔ yen dɔw tɛ se ka kuma yen u y'an to o kuma de la nord la ka na centre chauffer ka d'a ma kunu anw bɛ jɔrɔ ni nord ye finalement an nana ɲinɛ nord kɔ k'a to o wɔɔrɔ la ka na centre chauffer u y'an to fana la ka na sud la plan de don f'an k'a faamuya autorité y'a faamuya cogo min na an k'u soutenir an ka tugu diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ an fɛla tɛ o de y'a to an bɛ fanga sɔrɔ an bɛ se sɔrɔ jamana bɛ ka mun ɲini a bɛ ko in na d'accord Ismaël Oui, question de non, question comment sauver l'unité nationale quoi. Ouais, bon, moi il y a comment que nous, avec la sécurité, parce que fait que nous donnerons un autre fois. Peut-être dame à la fin de mon mais nous voulons sincère au rang nous en cause. Parce que ce qu'il y a fort fait que la CCB là, car tout il va y avoir malien. Chamama ira kono nyana nga se même parti politique ira chilima parce que ado na ke ka do fara manaka do na ke ka do fara gradu kan ça veut dire on a nyona okata jusqu'à ce que faut ka klaka ira ka fo ni senga ma bolike donc am se ka ta fo au sans fait bon or élection ko kuma kun fora de ko damene ka ira ka fo na élection ke chama bisa ka bo kelana parce que en mettant dans le canon Tom ya ira k'a fɔ ko fɔ an ka élection kɛ cogo min na olu fana bɛ se k'u bolo sama nɔfɛ an y'an to fana nana bɔ o tɔn fana kɔnɔ o nana ni gɛlɛya dɔɔni fana an kan il faut k'an kana ɲinɛ o yɔrɔ kan dɛ n'o ye CEDEAO ye tɔn jumɛn n'o ye CEDEAO ye an b'a ta tɔgɔ ma kɛ i y'a faamu n'o ye CEDEAO ye donc i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔ min filɛ nin ye depuis o kɛra maliyɛn dɔw y'a ye k'a fɔ an bolo filɛ nin tɔn kɔnɔ nin est ce que ko wɛrɛ tɛ ninnu hakili la mun ni an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka bɛn ka tila ka élection ɲuman fana kɛ i n'a fɔ ko daminɛ na u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na wa a dɔw y'u bolo ɲɛsin yɔrɔ min na an bɛ se k'a fɔ ko tile bɔra yen parce que an bɔra CEDEAO la dɔw nana fara mana kan fo ka tila k'a jira k'a fɔ n'o ma bɔli kɛ an bɛ se ka taa ɲɛfɛ tuguni an b'o la tugun parti politique fana cira donc yanni olu ka ci fɔlɔ ladilikan dɔw kɛra ka dɔw minɛ k'olu don kaso la donc a ko cayara buguli donc nin bɛɛ la hali bi confiance de tɛ yen ko in bɛ yen nin confiance ti jɔn ni jɔn cɛ confiance tɛ a fɔlɔ jamanaden fanba n'a ka kiri cɛ maliyɛn dɔw fana kelen don k'u yɛrɛ ye fana ni régime fana kelen don k'olu kɛ bolo kɔfɛ fɛn ka faveur ta ka di mɔgɔ dɔw fana ma donc o de problème bɛ boucler donc fo o de confiance ka se ka na mɔgɔ jɔn bɛ se k'a da an ma et puis an b'a yɛrɛ ɲininka nin bɛɛ la département min yɛrɛ créera a kama yɛrɛ o a ka rôle ye jumɛn ye n'o ye Ismaël Ouaké ka ministère ye ministère jumɛn don réconciliation ministère
en toute sincérité moi personnellement ne kɔni ɲɛ tɛ a ka baara nɔ la nin ko in na quoi alors que an bɛ crise in kɔnɔ ale jɔyɔrɔba de bɛ yen ni crise in na a jɔyɔrɔba de bɛ crise in kɔnɔ ka se ka maliyɛnw bolo di ɲɔgɔn ma ka maliyɛnw sama ka na quoi. donc n'i faamuya o kɔrɔ ko nafa t'a ka ministère na. bon n m'a fɔ ko nafa t'a ka ministère la mais majɛw bɛ a ka baara ne bolo majɛw dɔw bɛ baara kɔnɔ a ka ministère fan fɛ i y'a faamu. Majɛw bɛ se ka dilan parce que il faut que bolo de ka sama et puis ale yɛrɛ ka bɔ Bamako ka se terrain kan ani an balimaw ka se ka kuma togoda la. mais pourtant kun bɔra ka taa terrain kan. terrain jumɛn tiɲɛni min kɛra Baɲangara ah mais attends boucler. non ne ta ye ɲininkali de ye parce que an m'a ye souvent wala comme ko a kan ka bɔ parce que an m'a ye souvent a bɛ terrain kan. bɔlɔ bɛ maa minnu dala yɛrɛ acteur minnu yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ ko gɛlɛya b'olu da la il faut que se ka kɛ olu le ma kuma ka kɛ jara y'a fɔ a ka kuma daminɛ na tɔɔrɔ bɛ maa minnu kan n'i ma se u ma k'u ɲininka u bɛ mun yɛrɛ fɛ wajibi yɛrɛ la u bɛ mun yɛrɛ fɛ a ka se ka sigi ka kuma fɔ fo ka taa olu ka représentant dɔw ta Bamako ka taa olu kɛ CCB kɔnɔ ka ɲɔgɔn ye mais an tɛ bɔ ni problème kɔnɔ an tɛ se ka bɔ a kɔnɔ yɛrɛ donc fo an ka déplacer de ale ka déplacer de ani maa minnu kana ka déplacer ka taa se a tigilamɔgɔw ma bon aw bɛ fɛn nin de ka kɛ bon jamana sariya tɛ jɛ ni nin ye an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo di walayi n'o kɛra Wagué ka ministère fɛ diɲɛ don o don tɔɔrɔba in bɛ bɔ nin crise in kɔnɔ ministère kɛra yɔrɔ dɔrɔn de kama o donc a ma kɛ diɲɛ don o don denni nɛ nin ka taa représentant dɔw ta Bamako kɔnɔ minnu yɛrɛ ye sanni sɛgɛn o b'a deli ka se hali u ka village la ne nana k'a fɔ ko ka mɔgɔw kungo fɔ solution bɛ sɔrɔ o la cogo di ah mais non solution tɛ sɔrɔ o la mais an ka tiɲɛ fɔ et puis budget baw de fana bɛ ka ta ka di ministère ma nin ko ninnu fana na donc olu kuma ninnu cɛnw kana ka fɔ quoi. donc an bɛ don min na ko bi nin crise in kɔnɔ ale ka ministère a jɔyɔrɔ b'a la a 80% ne yɛrɛ bolo donc an bɛ fɔ a ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi a ka se terrain kan a n'u ka kuma et puis kuma dɔ yɛrɛ fɔra tiɲɛ don mɔgɔ fɛn fɛn ye marifa ta i ka jamana contrôle la ka tila ka jɔnjɔn ta n'o ye drapeau ye i ka jamana kama Bogele en réalité o ye bolo jamanadenya la o parce que drapeau kelen de bɛ jamana kɔnɔ armée kelen de bɛ jamana kɔnɔ donc e tɛ se ka na ni armée wɛrɛ jamana kɔnɔ a tila ka nin jɔnjɔn wɛrɛ o jamana kɔnɔ donc o b'a yira k'a fɔ i bɛ jamana cili de fɛ mais o n'a ta o ta ne bolo solution bɛ hali bi ka se ka sigi ka fɔ kɛ. d'accord solution bɛ yen ka se ka sigi ka fɔ kɛ hali bi. Jara comme waati mun dira ma ko an bɛ se la dɔrɔn a surunya dɔɔni solution jumɛn de bɛ e yɛrɛ bolo ok solution jumɛn de b'i bolo et puis bɛɛ de kulo b'i la bɛɛ ɲɛ b'i la. bon solution kelen min bɛ yen o ye ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ni ne ko ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ kɔnɔ minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ kaso la minnu ye marifa ta ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kumalasigi kɛ Mali bɛɛ ka kuma Mali kan min sago ye min ye Mali ko la bɛɛ k'o fɔ a ka taa ba la n'i ye ne ɲininka fɛn o fɛn bɛ Mali gɛlɛya ban o y'o ye an ye min fɔ nord régionalisation décentralisation u ka yɔrɔ ka a ka nɔgɔya u ma u k'u ka yɔrɔ gérer ni a yɔrɔ nafolo ye ne m'a fɔ nafolo ka bɔ Bamakɔ yan ka taa nord la nafolo min bɛ a jukɔrɔ ye u ni Mali ɲɛmɔgɔw ka sigi anw b'a gérer mais ni Ala sɔnna Mali nin yɔrɔ ye min ye u bɛ di Mali ma dans un ouais mais pourtant o ka accord nin kɔnɔ i y'a faamu e ko ko ma ko wari ka bɔ Bamakɔ yan ka taa di mais papier dɔ bɛ yen sur 100% et ils ont 30% Bamakɔ à 30 70 mais ni gɛlɛya suru ma ye Bamakɔ wari dɔ ta ka taa du ma musow sira fɛ o fana b'o o sɛbɛnni b'o papier fana kɔnɔ yala n b'a dɔn n'i b'o kalama bɛ t'o kalama. bon nin bɛɛ bɛ kɛ sigi ka fɔ de kɔnɔ bon par exemple sisan olu yɛrɛ de bɛ mɔgɔ ɲini kɛnɛma des investisseurs u bɛ na ka n'u ka yɔrɔ lajɛ an bɛ se k'aw ka pétrole bɔ nin na an bɛ se k'a ka uranium bɔ nin na an bɛ se k'a bɔ nin na ni bɛn kɛra la Mali nin yɔrɔ ye min ye Mali de b'o fɔ peut-être 70% ye Mali ta ye 30% bɛ investi ni n ko olu ta don u ta tɛ dɛ a bɛ investi Kidal Tombouctou Gao région na ka nord développer n'a ye donc nord ka développer ni nord nafolo ye nord mɔgɔw fɛ d'accord o ye ne hakilila ye. ok vraiment merci beaucoup i ni ce Ousmane voilà bɛɛ fana solution hein Ousmane Mamadou Traoré leader d'opinion. Avant que la solution dit, mais un cousin a comment le général corps d'armée sur le Wagué au ministre gouvernement a voyagé même quand le gouvernement il est le seul ministre
a autorisé nous moi on voyager que centre là gouvernement mission dans centre là nord là il est seul qui a participer. Mais demain il y a une question qui était gouvernement là. Tu étais dans le département de Bao de Ouagadougou mais tu étais où? Non mais périmètre là quand le gouvernement fait affaire à Al-Suzan mais qu'à suivre à tes semaines killing na tes centre le nord semaine killing avec avion non ça veut dire voyager coup du toi moi il y a le maga ministère de sécurité voyager les camarades parce que faut me ko famille crise be kadju centre ni nord là il est tout le temps là-bas alors que comme ora toi ministère là nya ye mo chaman bi 80% munu marfata kunu dugu là ou sona ka sigi malima parce que 80% ne sigina a jora bunyana là et fola anga sigana solution na bogole anga na salia sika fola sika fola dami ko korle en fait sika fola na be ke sia kemere pour que na ben anga tanai anga na jonyona bien ngana ka don ni de bien non c'est il faut ka courir wati be pour que moi donga do dakele ka bo dakele c'est très important ngana ina ko si ka fo e ja kuare tane kele bina jamana ka jamana don tika ngon fanya ni si ka fo te ke an sika do dakele an sika bo dakele si ka fo ka wajibe mama wajibe fa ka mono ma wajibe jakuya bi do e ko reke bi amad be ma nganga ya fa nyongoma ka koto nyongon tala ka jamana oturuto deme jamana yoro na ka te me kuin de la more ni bi nto wo bi ga akili buaka kilizin bi awodo kono bi kunu munu no ka jamana tla bi fanga tolula baraka tolula olu bololo bi me bi fanga be jonna bi nu nga jamana dise munu no na dine sharia bole anka fanga bole la bi olu no bi ga ye bi nga jamana gele la bi o kela be bantogo di jamana dinanye mo olu autorité ka sigi ka kuma pour que se ka plan do bo ka sigi ka fo tia jamana don la so fo la be dinako kelete o yi galoin na ya don fa dinako kelete kuma muna an ga mun sisa an to nga jamana ko an ga fota do an ga keta do na yo famia ka do la crise mandala bogel na la ka je sans reba sur la bana OK ne bolo la solution d'accord il faut bon comme Erban antena sama sabalba ko la sinon réconciliation ka ministère et ka rôle ay voyage ni fait munuke donc na yoro concert ka sita ka duna kuma wi ibai ka fo malon kuma c'est ka fin chama do ala à déplacement na ya fam donc maintenant ka boy ni réconciliation yoro do bi antenne no rako parce que mo chama keleno ki yere soro o tongo no la no o CNT konna représentant chama be munu keleno ka communauté représenter CNT konna la donc ama nyini CNT nyama fe no général Malik Chawi donc o ka essayer ka barado ka o kan to muna communauté ko mo munu représenter le CNT kono o se ko bolo sama to muna o balmo no fe donc c'est kana am se ka sigi ya foke to muna parce que lu joro baba la kosoba ya nyini yoro al mo do be CNT konna la donc o ka essayer ka akli jagabo ko o kan ka barado la be o kan to muna au moins ministère et nos réconciliation ministère de département donc on sait qu'à démenir aux solutions intérieures. Maintenant ni iya do de iya fama nanya yi ka fo sente membre do atara uka dugula mo nu fe voilà atara uka dugula mais si ballon c'est assuramata mo be voilà ayi absente atara seconde ba fa mu foni do ya barada mne ka bon nira imager mala ici c'est iya iya OK nya imager akumana kosbe parce que déjà au cas élément doc mais plateau doc donc aller ra ka fo mo munu kele no ka marfa ni fonta olu tu yere o kono parce que réconciliation dialogue munu kera olu yere o de kono o dialogue de kera sababu ko lu bla CNT kono o dialogue de kera sababu ka do la ta ministère là donc maintenant mamunu be ni kala olu lu jema kanté donc au communication au cas kosbe parce que diemo be ka ira kana na phase do kono ka ke ba fuko shawruma kala de be ka ke alors nous olu commencera ka bossi ça ka ira ka fo ko no anga communauté anta ire nous nga kola parce que wala kana ko coûter marfabla o ko nyuma ba yo wala makman ku fa wala nko ali bi CNT de seka ici nous ko nous ka parce que be représenter le do aller de kono donc nous ni bara toke akana ke mo munu be bon ko ano olu ga inviter kata CC bla non munu be yere no lu yere ye a tigla mo ye torobu kane o ko le sabakana akara bobo yo akara dokono yo akara flawu donc o ko sabakana to ga bela benga ke ka asrafi duma makateke mo shira bebte erela bebe seki erela no okera iba ka fo kodo no be bo unité kola yatara rapidement même il faut
d'abord décision de mɔgɔ tɛna faamuya mais il faut ka Nassim b'a fɛ ka décision forte dɔ ta pour l'unité nationale. Nassim doit commencer par mettre la constitution entre parenthèses. Parce que les mesures fortes doivent être une constitution de Sénat. Il doit accepter d'avoir le courage de mettre la constitution entre parenthèses. À Kaflana, les ANR, les dialogues intermaliens, les concertations des forces vives, à Ka rendu caduc, à conclusion rendu caduc, que le parti vert et un nouveau dialogue entre les Maliens francs et sincères. Les libertés, les prisonniers d'opinion, à coup élargi, tels que les Mara, les Rasbach, les Roses, les Ben, les cerveaux, à coup élargi. Et il m'est plus loin d'ailleurs. Mon dossier de justice circule. Nous, Ben, Biton Koulibaly, ni Keitaï, il y a Fakake ou Lufanama, la Bekli, il y a Fakake ou Lufanama. Il y a famille. Mitla Kanani Mouetou, il faut qu'il ait le courage de restaurer, association Mouni, ONG Mounchira, à coup la seconde nona, les partis politiques, et à coup parti politique ou Kacha, nous, parti politique de Bissi, récipicé de Aramawa. À votre Kouta, de parti politique ou Kacha, on a le récipicé de Luma. Vous avez fait à votre devoir de veille des partis, de contrôle des partis politiques, et vous venez aujourd'hui coup parti politique ou quoi. Est-ce que les partis politiques délivrent eux-mêmes les récépissés? Sortons de ça. Les chartes pour la paix, la charte des partis politiques, à Kassega, la relecture Kanake, fait Chamamba, la parti politique ou Joto Fana, mais la relecture Kakema, Kassega à Nona. Même il faut le ministère de la Réconciliation, au cours de la réconciliation. En 2024, le ministère de la Réconciliation a un budget de 2 milliards. En 2025, ils sont passés de 2 à 3 milliards à 12 milliards. Et en 2026, ils ont 16 milliards pour la réconciliation nationale. Mais à résultat humain. Donc il faut aussi que la loi d'entente nationale de l'IBK, il y a Chaman Segera Kana CNT là, Chaman Segera Kana gouvernement, parce que la loi d'entente nationale de l'IBK a abrogé Halibi, a Beno, au cours d'activer. Le Cour suprême, lorsqu'on prépare le dialogue intermalien, comme il suffit de la Cour suprême, un magistrat a eu le courage de dire, nous n'avons pas marfabla, nous n'avons pas niqué. Qu'est-ce que vous leur proposez en contrepartie? C'est un ministère de la Cour suprême qui a dit ça. Alors, il faut que je garantie de la makanake. Garantie de la makana. Nana, abuski kakuma. Mais nous avons garantie d'ama. Aka dile kafuka ka marfa bla kakana. Ami rom nabe au la data nationale activité ou ko activer fond possible de kasikana ou ko marfa bla kana garantie de kadomo ou ko sika angakuma. Mais ni ya faute là, on invite tout le monde. Ou invitation il y a famille. Mitla ka labani mu et Asim Fanaka accepter un peu ka dobo aka fangala. Je dis pourquoi? Parce que défensif ou aka ou ba boulou déjà. Affaires étrangères ou aka demander de mais juste énergie présidentielle sans présidentielle au travers de Mora Faraka académie ministre de la donner pour que cette initiative taoré tu comprends fait une bête centralisée au niveau de la présidence ni bien moi qui ministre et à dire un dernier dollar au fond de l'initiative de Abika Baran. D'accord. Ok, vraiment merci beaucoup. Nous de fort à Baran Yena Kosebe Yatara comme d'habitude. Initié. Merci. Suleiman, vraiment merci beaucoup. Merci. Ousmane, vraiment merci. Merci beaucoup. Mani, merci beaucoup. Donc, en mode de forme, moi, je suis à Baran Noyambolo, réalisation son en image. Mohamed Keita, Ambi Fouko Sebe, à Kerefei, Abou officiel. Amta Régé d'Amoué. Abouaka Traoré NB Ambi Fanafou. Donc l'autre là kaboy mouya de mouba ladje en kan mobao. Traoré Mamadou Mouri Abidjan Palmere Ambagne ko Amadou Mamadou Samake Samdjema Ambi Douokié mouye docteur Madan Diallo Amadou Dadje Sangare Ambagne ko Baba Chiam Hippodrome le patriarche de Kangaba Mamadou Namaketa Ambagne Fanako Bema Keta national Watin Nabe Manga Amba Afo Maimouna Salamata Ambagne ko Aminata Diallo Mimi donc Ambagne Fanako Mianga Sarif Damele Côte d'Ivoire la police de Zegwa Amane Franco Kada Bekulo vraiment comme la radiabile aya ansoro Mbarakenyo kan Mobo Mouye Abouaka Traoré NP donc au don Andemso donc ala Wamnala vraiment Ambedou ok aka courage soro puis vraiment ala kanyina Andemso na donc moi fond fouillon aurait déplacé Kaye Kene Kaye Abou Befou
bon mun ma se k'a déplacer o ŋaniya fana kun bɛ yen an b'u bɛɛ fo ni ala man ka jɔn a yira n na mun ye Abubakar Traoré Enfré an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan dimanche prochain donc ka kuma kun cɛ ni jɔn ye Ousmane Cherif Madane Aidara donc karamɔgɔ an b'i fo kɛnɛ an ɲɛna an ɲuman sɔrɔ yan donc k'a yira k'a fɔ ko ni ala man ka jɔn a yira n na dimanche wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ nin kan a kan bɛn dimanche prochain merci.